an ka bɛn an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Ala ka jamana sumaya an ka bɛn silamɛw yo a ye to an ka bɛn an ka sabali sun ni tile an bɛ Ala wele n'an ma bɛn Ala bɛ hinɛ an na. An bɛ foli ni waleɲuman dɔn ta ka a ɲɛsi aw ma ni waati in na aw fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli Ala ka basigi ni hɛrɛ don an ka jamana kɔnɔ fo ka taa se an kɛrɛfɛ dugu bɛɛ lajɛlen ma. O conseil islamique ka lajɛba min kɛra juillet kalo tile 20 san 2026 Badalabugu palais de la culture kɔnɔna na Ala sɔnna ma an y'a caman yira aw la nka kɛrɛnkɛrɛnyala nin sigida in na an bɛna fɛn min yira aw la o de ye an yɛrɛkun ye munumunu kɛ ka se ka micro tegun an ka karamɔgɔba minnu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ u ka dakuruɲɛ fila u ka se ka u ka nisɔndiya jira ani sariyaka minnu bɛ ka se ka olu di min sɔrɔla a baaraw la an karamɔgɔ Alhaji Usumani Kane ale ka micro la an ka jɛ k'a ɲɛmada u fɛ. N b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin ka tila k'a fɔ ko auzu billahi mina shaitanir rajim. Ala min ye nin kɛnɛ sigi Ala ka ɲuman wili Ala ka nin kɛnɛ a ɲɔgɔn caya parce que n'i danna salle kɔnɔ i ɲɛ b'a la silamɛw bɛɛ de bɛ a bɛɛ mɔgɔ si ma to kɔ. Bon an minnu bɔra Tombouctou silamɛya a daminɛ na an fɛ hali bi a bɛ parce que manuscrits bɛ université fɔlɔ a daminɛ na Tombouctou. Donc silamɛya tɛ taa yafa ɲini kɔ silamɛya tɛ taa sabali kɔ silamɛya tɛ taa tiɲɛ fɔ kɔ silamɛya tɛ taa an ka ɲɔgɔn dɛmɛ kɔ. Donc n bɛ silamɛw bɛɛ de wele cɛ fara muso kɔ nord ni sud centre an bi yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ ka min ye a ɲɛna an yɛrɛ silamɛw de don parce que n'Ala ko k'i ka bato cogo min na n'i ko k'i b'a kɛ i taa cogo la a tɛ ɲɛ. An bɛ silamɛya min fɔ an da kɔnɔ a ka Ala ka tabati an dusukun na n'a tɛ kɛ an dusukun na an tɛ ɲɔgɔn tɔɲɔ an tɛ ɲɔgɔn lebu an tɛ ɲɔgɔn buruja bɛɛ b'a siran e yɛrɛ kun ɲɛ i yɛrɛ ta kana se mɔgɔ ma n'a kɛra tan a bɛ ɲɛ. O la ne ka wele ye mun ye au nom de la région de Tombouctou au nom de tous les musulmans du nord et du centre ani Mali bɛɛ tɔgɔ la n b'a fɔ silamɛw ka sabali an ka ɲɔgɔn minɛ k'an ka jamana nin baara ka silamɛya a ɲɛ yira mɔgɔw la ka ɲɛ ni bɛɛ y'i ta fɔ mɔgɔ yɛrɛ t'a dɔn u bɛ taa cogo min na. Donc n'an bɛɛ Ala t'a fɔ mun bɔra kuranɛ kɔnɔ inshallah bɛn ani sabati a bɛ na jamana na Ala k'an dɛmɛ ka jamana basigi Ala mun ye an bila an ɲɛ n'o ye gouvernement an ka président a n'a ka gouvernement ani ministre min filɛ yan sisan n'o ye Wage Ala ka hakili ɲuman d'u ma k'olu fana bila sira kan sira min na jamana bɛ se ka baara kɛ ni tiɲɛ ye jamana bɛ se ka baara kɛ ni ladiri ye ani dinɛ. Bon hakilina ye mun ye Mali yɛrɛ bɛɛ ne ye Mali ta dinɛ mun bɛ 95% de population représentée o ye silamɛya dinɛ de ye ni bɛn kɛra o kɔnɔ bɛn bɛ kɛ Mali la wajibi est-ce que a faamuya donc an y'o de laɲini kɛ bi bi in na a dogolen tɛ mɔgɔ si la silamɛya a bɛ ka kɛ ko suguya dɔ ye bi f'an ka bɔ a kɔnɔ bɛɛ b'i da sago fɔ bɛɛ bɛ a tɔ ye dɔrɔn dɔ k'a fɔ k'an ka seli k'an ɲɛsin tilebin ma mɔgɔw bɛ to a kɔ o de ka dabila réconciliation in kɛra Cheikh Ousmane Madani Haidara n'o ye au conseil président ye a wulila ka se bɛɛ ma k'a fɔ n'a ye fɛn fɛn tɔɲɔ a ka kumaw la a ka laseliw la u bɛɛ ka yafa ma yafa dilila fan bɛɛ fɛ an tilala o baara la sunnaw tasafu mɔgɔw an bɛɛ bɛnnen don sisan an bɛna élément dɔ de ta ka baara kɛ n'o ye silamɛya jɔsen duuru silamɛ bɛ bɛnnen don mun kan an k'o préserver an ka symbole préserver an kana dankari olu la mɔgɔ o mɔgɔ n'i tora kɛrɛfɛ k'a kɛ i t'o lamɛn i ka ko bɛ faama bolo faamaw yɛrɛ nakun y'o de ye u ka parrainage o de ye u fana b'a fɛ ordre de ka établi milieu religieux la islam yɛrɛ la notamment n'o kɛra dugu min na ni 95% mɔgɔw olu bɛnnen don jagola jamana bɛ bɛn surtout minnu bɛ k'an kɛlɛ bi u bɛ k'an kɛlɛ ni diinɛ kelen de tɔgɔ ye u bɛ minnu wele groupe djihadistes u bɛ ka diinɛ de revendiquer ka kɛlɛ kɛ n'o ye hali olu fana u bɛ lafaamuya donc fɛn laɲini kun y'o de ye silamɛw an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka bɔ farafarali la
silamɛya jɔsenba ninnu an k'olu makara k'olu préserver ka baara kɛ n'o ye maintenant bɛɛ ka taabolo an ka ɲɔgɔn ka taabolo bonya vraiment o de ye laɲini ye et je pense que n'an sera k'o laɲini kɛ bi k'a di an ka autorités ma n'u ka baara kɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i tora kɛrɛfɛ maire la k'a fɔ k'i bɛ dankari a b'i ni fangaw cɛ a bɛ nafa lase mun de bɛ Mali la bi bɛnbaliya de don an ka problème tɛ fɛn wɛrɛ bɛnbaliya de don diinɛmɔgɔw bɛnnen tɛ minnu bɛ k'an kɛlɛ olu fana na ni diinɛ drapeau de ye k'u b'an kɛlɛ n'o ye donc bɛnbaliya de ɲɔ ɲɛlen don f'an ka dan de kari o la sinon Mali ma deli ka farafarali jɔn ka tɛmɛ bi kan bɛɛ ɲɛ bɛ jamana lahalaya la a dogolen tɛ mɔgɔ si la an ka bɛn an ka jamana makara parce que jamana kelen de b'an bolo fila t'an bolo an ka diinɛ an ka matarafa o de don merci. an bɛ Alahu taala tanu ka waleɲuman dɔn ka barikada ka nɛɛma ni kisi ni Alahu taala bɛɛ ka caya ciden senima in kan a n'a ka se dun kɛ a n'a ka seba wa ni maa ma tugura o ko ni ɲuman ye fo ka taa se jɔ dɔ ma Ala ka ɲa an yɛrɛ ma k'an fara ciden ma tɔn kan sallallahu alaihi wasallam o tɛmɛnen ko bi ye dɔnba ye siga t'a la bi ye kunnadiya dɔn ye bi ye kunnawolo dɔn ye Mali taarixu la nin bɛna dɔn Mali taarixu la k'a fɔ don dɔ tɛmɛna Mali silamɛw bɛɛ lajɛlen n sɔnna ka dɔn da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka kumakan kelen fɔ ka sɔn k'aw ka taabolo k'olu ɲɔngiri ka Ala ta ka Alakira ta sallallahu alaihi wasallam o ye dɔnba ye wala fɛn min ye silamɛw ka bɛn ye siga t'a la k'a fɔ o de ye sinsin bɛrɛ ye lafiya basigi a bɛ se ka na Mali la cogoya min na ka d'a kan diinɛ ɲɛmɔgɔw olu de bɛ silamɛw ɲɛma olu de bɛ a fɔ silamɛw ye a ye nin kɛ a ye nin to yen nɔ a ye na yan nɔ a ye taa yan fɛ n'olu ma kan kelen fɔ siga t'a la k'a fɔ u kɔfɛmɔgɔw olu tɛ se ka kan kelen fɔ nka n'olu sɔnna ka kan kelen fɔ siga t'a la u kɔmɔgɔw olu fana bɛ tugu o ko fɛn min ye silamɛw ka kelenya ye siga t'a la Alahu taala ye an yamaruya ni o de ye Ala ko an ma ko an bɛɛ lajɛlen ka dɔn da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ an bɛɛ lajɛlen ka silamɛya in a juruba kelen in an k'a minɛ ni fanga ye k'a minɛ ni barika ye an kana sɔn ka fara fiyewu n'an farafarala ka ban o la an bɛ laafo sɛtanɛ bɛ siraw sɔrɔ an kan o kosɔn an ka fanga a bɛ dɔgɔya an bɛ laafo an jugu olu ɲɛ bɛ dɔn an na o de kosɔn silamɛw ye o faamuya o la u sɔnna ka da gɛlɛyaw caman kan minnu tɛmɛna ka yafa ɲɔgɔn ma ka kɔtɔ ɲɔgɔn ma Ala yɛrɛ kama walasa jamana in a bɛ se ka bɔ bolo la a bɛ se ka lafiya cogoya min na an y'a fɔ cogo min na jamana lafiya siga t'a la diinɛ ɲɛmɔgɔw olu de jɔyɔrɔ bɛ a la ka bɔn kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. an bɛ ala tanu a kelen ka nin dɔnba in san ma au conseil islamique du Mali a ye wele se silamɛ bɛɛ lajɛlen ma silamɛtɔn bɛɛ lajɛlen ma silamɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka se yan nɔ bi ka silamɛw ka kɛlɛya jira Mali kɔnɔ an nana o de kɛnɛ kan silamɛw ka kɛlɛya o ye silamɛya yɛrɛ ye o de silamɛya yɛrɛ sigila o de kan sabu Ala ko wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum donc kalimatu ta'alif min fɔra yan nɔ donc silamɛw b'a fɛ k'o de walaya a kun bɛ yen mais u b'a fɛ ka dɔ fara kan k'a sinsin donc nin kuma in fɔra fa'alafa bayna qulubikum a fɔra silamɛw de ye donc kalimatu ta'alif min fɔra a ma fɔ silamɛw ni mɔgɔ wɛrɛ cɛ a fɔra silamɛw de ni ɲɔgɔn cɛ donc ka sɔnni kɛ aw dusukun ni ɲɔgɔn cɛ Ala de y'a kɛ Ala min y'o kɛ Ala y'o fɔ an ye mun na Ala y'a kɛ mun na Ala y'a fɔ an ye a y'a fɔ an ye de yaasa an ka to o ko in kan donc a ka kɛ continuité ye silamɛw ka kɛ waati o waati ni ko nana cogo cogo balima fila ni ɲɔgɔn cɛ u k'a lajɛ sokɛnɛ ko ye sokɔnɔ ko ye u k'a dilan k'a sɔrɔ a ma bɔ kɛnɛ ma u kana bɔ ni ɲɔgɔn ye u kana ɲɔgɔn lagosi u kana ɲɔgɔn labila sabu Ala kira ko al muslim akul muslim la yazlimuhu wala yaslimuhu wala yakhdhuluhu silamɛ y'a ɲɔgɔn balima silamɛ de ye a t'a tɔɔrɔ a t'a labila a t'a dɔgɔya donc o la nin fɛn saba in n'an ye nin sira ninnu ta an bɛ baara min na baara in bɛ ɲ'an bolo an ka kɛ mɔgɔ ye maa minnu bɛ yen n'u bɛ tilen baara kɔnɔ kunu lillahi kunu qawamina lillah an ka tilen Ala y'an ka baara la n'a b'an dusukun na ni tiɲɛ yɛrɛ la n'a ka d'an ye k'an ka ɲɔgɔn minɛ foyi tɛ yen Mali in kɔnɔ k'a fɔ ko ni silamɛw y'o kanu k'o tɛ kɛ donc o la an nana o de kidira kɛnɛ kan alhamdulillah a diyara autorités ye sabu jamana min kɔnɔ autorités ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye o wa jamanadenw
jamanaden la fanba autorité ka laɲini tɛ dɔ wɛrɛ ye ka mɔgɔw laguider ka mɔgɔw bilasira donc wala jama bɛ yɔrɔ min na autorité kan ka dilan k'a basigi ka a nɔgɔya cogo min autorité ka baara y'o de ye donc o de la nin ko in diyara u ye kosɛbɛ o kosɔn u ye bilasirali di u ye nɔgɔya kɛ yaasa ko in bɛ se ka ɲɛ cogo min na olu yɛrɛ faralen b'an kan nin ko in na 95 o de bɛ fɔ mais 97% musulmans au Mali ne t'a fɔ 95 de 97% musulmans au Mali o de don donc o la sarada 197 Mali la i n'a fɔra k'a fɔ ko olu kɔni ka ko ayiwa o de ye jamana ye o la n'o ye jamana ye n'olu ko bɛ min kɛ jamana bɛ wuli ka jɔ o la baara in Ala ka ɲɛ k'a d'an ma an bɛ baara min na Ala ka an sankɔrɔta sabu ko in kɛra anw tile la an k'an jija ko in an ka ɲɔgɔn minɛ an ka makɔrɔw tɛmɛna ayiwa mɔgɔ tawayifu caman tun bɛ jamana in kɔnɔ u ye ɲɔgɔn minɛ dɛ u ye ɲɔgɔn minɛ tiɲɛ de don hakilinaw bɛ fali mais dusukun kan ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka kɛ kelen ye an ka ɲɔgɔn minɛ an ka tɛmɛ ko dɔw la wala yaasa an ka jamana in bɛ se ka basigi cogo min na n'i y'a ye kɛnɛma jugu bɛ dɔn o y'a sɔrɔ kɔnɔna jugu de bɛ yen nɔ n'an ye ɲɛɲini ka kɔnɔna jugu bɔ yen nɔ k'a to kɛnɛma jugu dɔrɔn ye foyi tɛ s'an na min bɛ ka ɲɛsan ma a tɛ s'anw na Mali ye jamana min ye bɛɛ b'a dɔn Mali ye jamana kɔrɔ de ye danbe jamana don silamɛ jamana don silamɛya Mali kɔnɔ a ma daminɛ silamɛya Mali kɔnɔ depuis a hijira Ala kira hijiralen kɔfɛ ni san 40 ye silamɛya donna Mali kɔnɔ o ye ko bannen ye anw tɛ kɔrɔlen ye anw tɛ kura ye nin ko in na an bɛ dugawu de kɛ an b'a ɲini médiaw fana fɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛ tilennikɛla ye bɛɛ lajɛlen ka ɲɛ aw de y'anw nɛ k'an se diɲɛ ma an b'aw fɔ kosɛbɛ aw ka wulikajɔ la an bɛ Ala deli a bɛ baara min na ayiwa silamɛya ka ɲɛta kama Ala k'o sankɔrɔta Ala k'an sankɔrɔta Ala ka bɛnsama ka ɲɛ hada wa billahi tawfiq wa sallallahu wa sallam ala Muhammad ni kɔni alhamdulillah an nisɔndiyalen don an wasalen don kɛnɛ in kan yan silamɛw ka bɛn kuma ɲuman don waleya ɲuman don bɛɛ lajɛlen kan k'i fanga fara ɲɔgɔn kan pour que silamɛw ka bɛn in ka réaliser Ala yɛrɛ b'o de fɔ an ɲɛna wa tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu a ye ɲɔgɔn minɛ ni Ala ka juruba kelen aw kana fara tafsirukɛla caman ko juruba kelen in kɔrɔ ye kuranɛ dɔw ko Alakira yɛrɛ n'a ka somɔgɔw sallallahu alayhi wa sallam ɲɔgɔn minɛ Usman règle dɔw de b'a la a règle belebele ɲɔgɔn minɛ ti diɲɛna fiyewu fo k'a sɔrɔ kɔmɔgɔ ni ɲɛmɔgɔ ka situation ɲɛna n'o de ɲɛna ayiwa baara in bɛ kɛ baara ɲuman ye tant que an ma ɲɛmɔgɔ bonya ayiwa kɔmɔgɔ t'a sago sɔrɔ ɲɛmɔgɔ t'a sago sɔrɔ tant que ɲɛmɔgɔ fana ma hinɛ a dugumamɔgɔ la kɔmɔgɔ t'a sago sɔrɔ ale yɛrɛ t'a sago sɔrɔ donc bi ka sigi nin kɛnɛ in kan ne wasalen don nisɔndiyalen don Mali silamɛ bɛɛ bɛ yan k'a ta Kayi fo Kidal donc vraiment nin ye nisɔndiya dan ye et surtout a drapeau bɛ cɛ min bolo a drapeau bɛ Ala jɔnba min bolo silamɛw ɲɛmɔgɔ min bolo wallahi ni nin ye bɛn sira ta ni an ye siga t'a la an bɛ taa bɛn dugu an bɛ taa fa capitale munna a dusukun ɲumanya b'a la a sabali b'a la a muɲu b'a la Ala sɔnna ayiwa k'a kɛ warithu ye wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ard wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin o la bɛɛ lajɛlen ka to zamzami kɔ bi ka taa bɛn fan fɛ o ye fɛn de ye min kɛra an bɛɛ lajɛlen ma wajibi ye wa Ala ka bɛn sabati Ala m'an tora a tora an ka dɔn ɲɛmɔgɔ ye ɲɛmɔgɔ ye Ala ma an nɔgɔ kunna ɲɛmɔgɔ la o la an bɛ se k'o de fɔ bɛɛ lajɛlen ye et surtout bi na Mali silamɛw kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'i y'a ye Mali gɛlɛya o gɛlɛya bɛ anw ka bi a bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ de n'an ye o furan k'o dilan siga foyi t'a la ayiwa force foyi tɛ jɔ an ye surtout ni Ala ye wallahi Ala b'a dɔn an bɛ min fɔ a b'an dusukun na n'Ala ye mɔgɔ d'an ma ɲɛmɔgɔ d'an ma min ni o bɛ se ka ayiwa se ni an y'an senyɔrɔ la yasu bil mu'minin o de la u tun bɛ Imam Ali yɛrɛ wele ko didenw na kuntigi diden bɛɛ bɛ tugu min kɔ wa siga tɛ a la silamɛw Mali silamɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ la kuntigi n'an tugura kɔ n'o y'an ka yasubu ye bi n'o ye zamzamiw ye siga tɛ a la an bɛ s'an seyɔrɔ la wa an bɛ lafiya wa jamana yɛrɛ bɛ lafiya sɔrɔ donc o la an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye hali minnu ma nin kɛnɛ in sɔrɔ n'u y'a mɛn a kɛra wajibi belen ye an bɛɛ lajɛlen ma an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma mɔgɔ kana to kɛrɛfɛ tuguni kɛrɛfɛ meriw banna hami banna jɔrɔ banna an bɛɛ de ye kelen ye an ka na min ye min kɛ n'o ma ɲɛ o k'o bila kɛrɛfɛ an ka na an ka video kɛ jugu ninnu dabila an ka ɲɔgɔn clashéliw dabila an ka kutubaw unifier an k'a dɔn k'a fɔ ko lajɛlikɛla wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso la min t'a cɛ ye
donc n'an ma farati anw yɛrɛ tɛgɛ bɛ se ka kɛ an kala ye donc ni ala ye mɔgɔ di an ma mɔgɔ min n'o ni anw ka zamanu bɛnna mɔgɔ min ni ala ye daraja d'a ma ka kari a yɛrɛ kelen ye force ye ni force sɔnna ka fara force kan yɔrɔ o ye force ko bannen o ye l'infini de ye an bɛ ala deli ala k'a ɲɛmɛ ala ya rabbal alamin ya hayyu ya qayyum rahmatika astaghfir. Bon nana ayiwa an ka kutubu zamana n'o ye Sheikh Lasana Kane ka na ale représenter nin kɛnɛ in kan o fɛnɛ kɔsɔn n ye Haut Conseil islamique commune de o président ye bon ne kɔni bɛ min fɔ fɔlɔ ni bɛn tɛ yen ni kelenya tɛ silamɛya tɛ yen ni bɛn tɛ jamana kɔnɔ ni kelenya tɛ jamana kɔnɔ silamɛya tɛ yen parce que silamɛya nana de bɛn de kama ani kelenya n'i ye kuranɛ yɛrɛ ta k'a lajɛ aya 600 ani aya 600 ani aya 66 bɛn kumakan min b'a kɔnɔ o de ka ca ka tɛmɛ kumakan bɛɛ lajɛlen kan donc bi de anw y'a dɔn k'a fɔ k'an ka silamɛya k'a sabatira n'o tɛ kunu anw ɲugunnen don silamɛya la parce que ni silamɛya bɛ yen ni bɛn tɛ yen ni silamɛya bɛ yen ni kelenya tɛ yen a bɛ n'a fɔ silamɛya ma dafa an nisɔndiyalenba de don bi don in a bɛna fara an ka tariku kan an ka histoire kan an b'a sɛbɛn le 20 juin 2026 palais de la culture la k'a fɔ ko Mali silamɛya ani Mali silamɛw k'an hakili sigira k'an jigi fara parce que an ka maakɔrɔbaw ye fɛn dɔ de fɔ an ye ko an ka jamana in ko barika jamana don ko duwawu jamana don mun de y'a kɛ barika ye mun de y'a kɛ duwawu jamana ye bɛn parce que fɔlɔ la ni tun tɛ jamana kɔnɔ taabolo ko tun tɛ jamana kɔnɔ farafarali tun tɛ jamana kɔnɔ jamana bɛɛ tun bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ hali ni minnu tɛ diinɛ wɛrɛ la i b'a sɔrɔ an ka tɔɔrɔ tun tɛ s'u ma u tun b'u ka ɲɛnamaya kɛ an kɛrɛfɛ paix la salama la kisi la an fana tun b'an ka ɲɛnamaya k'o kɛrɛfɛ ayiwa tɔɔrɔ foyi tun tɛ yen mais mun de nana ne nin ye sisan an ye bana dɔn parce que bana de dɔnni ka gɛlɛn ni bana dɔnna ka ban fura bɛ sɔrɔ a la i y'a faamu donc alhamdulillah an bɛ ala fo ka ala barikada parce que silamɛya de ye solidarité diinɛ ye al-islam diinu tadamun i bɛ mɔgɔ ye min b'a fɔ solidarité min b'a fɔ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka bɛn i b'a sɔrɔ a bɔra silamɛya de la o min bɔra silamɛya yɛrɛ la o kun porokotora anw silamɛw yɛrɛ la mɔgɔ wɛrɛw y'a ta ka baara kɛ n'a ye k'u ka jamana jɔ n'a ye i y'a faamu or que anw de ta don donc image min tun b'an na ani dulokiba min tun b'an kan na an y'a bɔ k'a bila mɔgɔ wɛrɛw y'a ta ka baara kɛ n'a ye mais sisan an y'an ka tununfɛn an y'a sɔrɔ wallahi an y'a sɔrɔ ne kɔni b'a dɔn nin kɔfɛ ni ala sɔnna ma Mali silamɛya a tɛ lengelan kan bilen nin y'a sabatilen de ye nin y'a sabatilen parce que dusukun fɛn min nana ne nin ye da mana n'a ye kuma mana n'a ye dɛ dusukun de nana n'a ye hali ɲina magan a mina an wasara arafa kabini ye ne ye tamasiyɛn dɔ ye Mali silamɛya la bi ɲina hiji la a ye ne fa quoi parce que mina i b'a sɔrɔ an ka jamakulu tun ye 2 ye jamakulu 2 bɛɛ lajɛlen mɔgɔ 4,000 ani mɔgɔ 500 an bɛɛ selila ɲɔgɔn fɛ i y'a faamu bon wajulu fana tun ye kelen ye donda tun ye kelen ye bɔda tun ye kelen ye an ye arafa fana kɛ o cogoya la ka muzdalifa fana kɛ o cogoya la i y'a mɛn ka mina tile 3 sigi fana an y'o bɛɛ kɛ nin cogoya in na donc kabini yen ne jigi fara bon dugawu min fana kɛra arafa kɛnɛ kan ala ka se ka Mali silamɛw bɛn ala ka se ka kelenya don Mali silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ wallahi a minɛna alhamdulillah an bɛ ala tando k'a waleɲuman dɔn ni k'a barikada tiɲɛ yɛrɛ la nin baara in a ma bali an na mun na sabula a bɛ ka kɛ o conseil islamique ɲɛmɔgɔ min tile la n'i ye ale yɛrɛ nacogo filɛ o conseil kunna ani o conseil islamique président tɔw nacogo si ma kɛ kelen ye sabula bɛn ni kelenya o de ye ale nati sabu a ka nali a ma kɛ ni vote ye a ma kɛ ni foyi ye tagabolo bɛɛ de ko an jɛna e ka sigi o conseil ma ɲɔgɔnna ɲɛmɔgɔ sigi ni sigi cogo in na ni ala sɔnna k'a fɔ ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔ halisa k'a fɔ ko nin journée historique a bɛ fɔ ko historique ni ɲɔgɔn ma kɛ Mali kɔnɔ fɔlɔ
k'a fɔ ko bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ donc o ma bali an na u b'a fɔ ko su min bɛ diya ko kabini fitiri ko a bɛ dɔn ni ma fili a bɛ fɔ ten donc vraiment an nisɔndiyala kosɛbɛ a nana a na kuma na a nana c'est à dire que a nabaga fɛ donc an bɛ ala de tando ka waliɲuman ka barikada ka ɲini ala fɛ ko in ala ka barika don a la a ka sinsin bɛn an tɛ se ka taga o kɔ bon fɛn dɔ bɛ yen o bɛ ɲagami mɔgɔw ma ne bɛ to ka n da don a la dɔɔni o de ye hakili fɔ ɲɔgɔn kɔ o man ka to dusukun ka fɔ ɲɔgɔn kɔ parce que dusukun fɔ ɲɔgɔn kɔ de ka jugu n'o tɛ hakili fɔ ɲɔgɔn kɔ tuma dɔ la o yɛrɛ ye hɛrɛ de ye parce que o b'a yira ko an bɛ ka miiri an bɛɛ bɛ ka miiri n'an bɛ miiri ka ban diyagoya hakililaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ mais o man ka to dusukunw de ka fɔ ɲɔgɔn kɔ a man ka jigin dusukun na quoi n'a tola hakili niveau la c'est une richesse parce que bɛɛ bɛna ni hakili dɔ ye hakili bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ et puis on avance mais ni dusukun ye ɲɔgɔn minɛ ala y'o min wajibiya o de fana wajibiyara dɛ ko an ye kɛ ɲɔgɔn fɛ ala ka jɔn ye ibadalahi ikhwana donc vraiment an nisɔn ka di ka nin kɛnɛ in ka hadara ka seereya hɛrɛ do barika do ni yɛrɛ kosɔn ala bɛ yafa an jurumuw ma ala bɛ degun wuli ka bɔ jamana in kan ni nin ye inshallah taala bon alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɔlɔ hakilina min bɛ an fɛ bɛn na bɛn ye alakira sallallahu alaihi wasallam a nana yirisun fɔlɔ min turu adamadenya kɔnɔ o de ye bɛn yirisun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a donnen Madina a ye min kɛ bɛɛ b'o kalama kabila minnu ye san 40 kɔ kɛ u bɛ kɛlɛ la a y'olu fara ɲɔgɔn kan minnu tun tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ a y'olu bila u ka ɲɔgɔn nadon ka dumuni tobi ka si ɲɔgɔn ka so kɔnɔ u lafiyalen u hakili sigilen donc ni kira bɔnzɔn dɔ ni o taara ka bila Mali silamɛw ɲɛmɔgɔya la ka o ta k'o bila Haut Conseil kunna ni nin initiative bɔra o la n'o ye Sheikh Seyid Sherif Usman Madan Haidara a bɔra a bɔyɔrɔ de la kira ye hɛrɛ bɛɛ de kanu a faso ye donc n'i y'a mɛn ko faso dɔrɔn bɛn de don ni bɛn tɛ foyi tɛ yen donc bɛn wajibi de parce que an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ commun universel minnu bɛ yen n'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o la o ye wajibi ye an ka bɛn an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bani adamadenya la an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o la kullukum min adam wa adam min turab bon adamadenya kɔfɛ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Muwatini ya an bɛɛ bɛ bɔ Mali de la an bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni dugukolo in de kan donc si tɛ se ka si gɛn ka bɔ a kan bon o ye fɛngɛ an ye wahdatul ad-din an bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ diinɛ kelen na an bɛɛ ko nahnu muslimun an bɛɛ silamɛw de kɛ yɛrɛkunkolobaga ala ye ni an bɛɛ ye yɛrɛkunkolobaga ye ala ye bolofaramisɛnninw ani taabolonin dɔw kana kɛ sababu ye k'an bila ɲɔgɔn na min bɛna wolo fɛn na fɛn min yɛrɛ b'an bɛɛ ka diinɛ jɔsi ka bɔ yen donc ni initiative tali bonya ni karama ani foli de do a kun kan ka kɛ mais anw de b'an diya Sheikh Usman anw génération an ka tile a bɛnn'o ma cɛkɔrɔbaw ye yiri min turu k'a di anw ma nin n'ala sɔnna yiri in tɛ sa an bɛ ji k'a kɔrɔ fo k'a di an mɔdenw n'an tulomasamaw n'an fufafuw olu bɛɛ ka na sɔrɔ Mali bɛɛ lajɛlen bɛ kan kelen de fɔ diinɛ la wa u bɛɛ lajɛlen bɛ u ka taabolow bolo farafaralen don mais kɛlɛ tɛ yen balawu tɛ yen ba ɲɔgɔnna tɛ yen vraiment a ɲana an bɛ ala deli ala k'a sabati ala k'a sabatibagaw sabati a laɲinibagaw ala k'u sabati ala k'an k'a jama na alhamdulillah an karamɔgɔ ni an ka sirikɛ Seyid Sherif Usman Madan Haidara u ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔ nin kan ka jate Mali tariku dɔw la a kan ka jate Mali tariku baw dɔw la kuma min ye u bila nin na o de u y'a ye k'a fɔ dɔ kɛra ɲɔgɔn neni na dɔ kɛra ɲɔgɔn burujali la a ti foyi sama ka se silamɛya ma ani hali a kɛbaga yɛrɛ ma n'a ma kɛ lagosi ye sabula ni ka diinɛ maa dɔ lagosira o ye diinɛ de dɔgɔyalen n'i y'a tigi bonya i ye diinɛ bɛɛ bonya alakira de ko sallallahu alaihi wa sallam bihasabi imri'in min ash-sharri an yahqira akhahu al-muslim ko silamɛ ka a silamɛɲɔgɔn dɔgɔya ko o wasara tɔɔrɔ la o wasara jurumu na donc ja ka fɛn fɔ i silamɛɲɔgɔn ma min ye ka a lagosi k'a tɔgɔ tiɲɛ ka se k'a nege bɔ ja jurumuba don o kuma sigi in kɛra ka ɲɔgɔn ladi ka ɲɔgɔn minɛ k'an kɔnɔna jɛya ɲɔgɔn ye an ka an pan an ka fili misɛnninw kunna ɲɔgɔn cɛ
min n'an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o la an k'an bolo di ɲɔgɔn ma sabu n'an bɛnna an bɛ se ka nɔ bɔ nka n'an fara-farala kelen kelen tɛ se ka foyi ɲɛ kuma ala k'an jɛlen to silamɛya san kura in ala k'a diya an na ala k'a kɛ barika san ye jamana bɛ kirisi min fana la n b'a dɔn nin kɛnɛ in dɔw bɛ jaabi nin kɛnɛ in bonya kama ala ka jamana a bɔ gɛlɛya la k'an bila sira ɲuman kan k'an bila wasa sira kan allahumma salli ala muhammad wa alihi wa sallim. alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ allahu taala barikada ka ala waleɲuman ka waleɲuman dɔn nin ko in na a bɛ komi nin baara in an b'a fɔ baara in bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛsin an de ma an bɛ kuranɛ kalanbaw ye nin y'an ka laɲini de an ka laɲini de ka an ka dɔn da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ kuranɛ b'an de bolo an de mɔgɔw kalan kuranɛ na an tɛ se ka a tɔgɔ di fara-farali o tɛ se ka kɛ an kɔni danbe abada o conseil ni min kɛ an kɔni a kɛra an bolo nisɔndiyaba de ye et puis an b'a lase kuranɛ kalanba bɛɛ lajɛlen ma an de ka kɛ wane ye nin na k'a labato ka mɔgɔw bilasira i y'a fɔ an k'a tigɛ a kɛ an ka ko ye a diyara n ye a bɛn n'a ma ni silamɛ kɔni bɛnna jamana in kɔnɔ o y'a balen de o ye ko dafalen de ye alahu taala y'o de fɔ ka taa ka sigi a kan ala bi plaisir min bɛ alahu taala yɛrɛ la an ni ɲɔgɔn cɛ o ye bɛn de ye o ye bɛn de ye min ka di ala ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan an ni ɲɔgɔn cɛ o ye bɛn de ye o de a taara ka sigi a kan fan bɛɛ lajɛlen na wa'tasimu bihablillahi jamii'an wala tafarraqu aw kana fara a ye ɲɔgɔn minɛ ni ala ka juruba kelen ye adamaden i k'i kɛcogo la kɛ o kɔrɔ ye i bɛ kini dun i bɛ to dun i bɛ basi dun i fɛnkɛ dun a bɛɛ bɛ taa kɔnɔ kelen na o kɔnɔ bɛnnen don o tuma fo i ka jɛ n'o de ye fɛn o fɛn maa o maa bɛ yen jɛn'a ye k'a fɔ ala ka dantanfɛn dɔ don ala d'a bila o milieu kɔnɔ n'i se sera k'a bɔ a la falila alhamdu n'i ma se i se ma se k'a bɔ a la i y'a faamu a kɛ adamaden dɔ ye i ka tɔɔrɔ foyi kana s'a ma silamɛ de ye fɛn ye diɲɛ kɔnɔ fɛn min ka taasira min ka fisa ni taasira bɛɛ lajɛlen ye silamɛ de ye fɛn ye diɲɛ kɔnɔ lafiya bɛ a tɔgɔ di diinɛ min na ka tɛmɛ diinɛ bɛɛ lajɛlen kan diɲɛ kɔnɔ o tuma nin haut conseil nin sigi silamɛw ka bɛn kɔni o ye diɲɛ yɛrɛ de ka lafiya ye ni mali bɛnna ni mali silamɛ bɛnna ne bɛ min f'u ye mali tɛ dɛ afiriki bɛ ka d'a kan mali de ka kalanden bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ jamana o jamana b'an lamini a bɛɛ lajɛlen mali ka kalanden de mali ni hakilina min sɔrɔ ka nin kɛ ya rabbi ala k'a sabati an dusukun na ala kana kɛ ninkun ta ye dɛ ala kana kɛ ninkun garisɛgɛ ye ala k'a kɛ dusukun de garisɛgɛ ye ya rabbal alamina an y'a ɲini ala taala fɛ an kɔni bɛ waso ni nin ye an bɛ waso n'a ye n b'a fɔ kuranɛ kalanbaa bɛɛ lajɛlen kelen kelen u ka kɛ maa fɔlɔ ye nin na u ka kɛ ko ambassadeur ye u ka nin lase fan bɛɛ lajɛlen fɛ u k'u kɔnɔ dayɛlɛ u balima bɛɛ lajɛlen ye o an bɛ ten de. an bɛ ala tanu ka ala barikada kɔkɔrɔmadonni o hakilina de bɛ na nin baara in na sabula ni ala ye ci min don da la ka na o ci minɛni wajibiyara an ka kɛ an karamɔgɔ Sheikh Sherif Usman Madani Haidara an ka président au conseil islamique du Mali silamɛya bɛɛ lajɛlen kalifalen bɛ cɛba min na bi Allahu taala ye a ilhamu ni musalaha nin na n'o ye silamɛw ka bɛn ye a ka wuli ka jɔ kɛ a tile la a hakilina nana na kuma min na k'a to kɔfɛ jamanaw na a ye mɔgɔw taabolo ye diinɛ na cogoya min na o ma a y'a ɲɛfɔ denmisɛnw ye kɔfɛ ka na ɲɛfɔ bureau exécutif ye k'a ɲɛfɔ silamɛw ye a bɛ ɲɛ cogoya min na ka wuli ka jɔ kɛ depuis a hakilina bɔra la mɔgɔ ma sunɔgɔ bilen o conseil islamique la bureau exécutif a bureau tɔ bɛɛ démembrement bɛɛ munna sabula bɛɛ ko waati sera bɛɛ ko nin de ye tiɲɛ ye o dalen bɛ kumakan an bɛɛ lajɛlen min n'i y'a mɛn silamɛ diinɛw an bɛɛ lajɛlen bɛ o min kɔnɔ a sigilen bɛ silamɛya sigilen bɛ jɔsen minnu kan ni an bɛɛ lajɛlen min ɲɔgɔn sɔrɔ olu la an bɛ baara kɛ ala ye fɛn min fɔ k'a wajibiya k'a gɛlɛya n'o ye a ye siran ala ɲɛ ala ye siranya kɔfɛ fɛn min bɛ tugu la o de ye musalaha ye o de ye bɛn ye o de la ani hadisa in bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ hadisa min ko a bɛna fɛn ala kira sallallahu alaihi wasallam k'a bɛna fɛn fɔ silamɛw ye fɛn min ka bon ni seli ye a ka bon ni su ye a cɛ bɛn dilanni a cɛ bɛn dilanni n'o de bɛ tugu ala ɲɛ siranya kɔ Sherifu ye o kuma de ta
k'a se Haut Conseil la ni bɛɛ lajɛlen wulila ka jɔ. Ola ne b'a ye k'a fɔ nin tɛ foyi ye fo Ala ka ci jamanadenw ka nin minɛ, silamɛw ka nin minɛ, diinɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka nin minɛ. Nin bɛ kɛ sababu ye k'an ka silamɛya kɔrɔta, nin bɛ kɛ sababu ye k'an ka silamɛya don bɛrɛ la, ka fanga don a la, nin bɛ kɛ sababu ye ka jamana bɔ bolo la. An ka don da kelen fɛ, an ka bɔ da kelen fɛ. Nin tɛ maa ko ye, nin tɛ taabolo ko ye, nin ye yɛrɛ ko de ye. Ale min ye nin hakilina sɔrɔ, foyi t'an bolo ka dugawu k'a ye su ani tile, k'a dɛmɛ hakilina in kan an ni n'an ka nafolo ye cogoya bɛɛ lajɛlen na. Ala ka silamɛw don da kelen fɛ, Ala k'u bɔ da kelen fɛ. An kɔni a diyara n ye fo ka fɔ fo ka wasa, sabula foyi tɛ nin kɔfɛ. Yarabi Ala k'a ɲɛ kɔ, Ala k'an kɛ a ɲɛbagaw ye, Ala k'an kɛ a ciden ɲumanw ye, Ala k'o kɛ Ala kɛra bonya kama, k'a kɛ serifu hɔrɔma kama, Ala ka sijan ni kɛnɛya d'a yɛrɛ ma, Ala kɛra bonya. Sali Ala ma. Bon hakilina min na o de ye Ala k'a ɲɛ an bolo, Ala k'an ŋaniyaw jɛya baara in ka se ka ɲɛ. Bon ne tun bɛ commission mobilisation na, an taara karamɔgɔw fɛ yen, duba fɛn fɛn bɛ yen ani Mali karamɔgɔbaw komi aw yɛrɛ y'a image dɔw ye. An taara mɔgɔ fɛ yen parce que n'i ye tɔgɔ fɔ n kana ɲinɛ dɔ kɔ quoi. Voilà, an taara duba kɔnɔ karamɔgɔ fɛ yen suna sira kan, sufiya sira kan. Wallahi an taara sɔrɔ ko in ka d'u ye ka tɛmɛ hali anw yɛrɛ kan. Donc nin bɛ komi Aramzu de ye nin ye dɔrɔn min bɛ ka kɛ bi c'est symbolique a ka kɛ mais dusukun ka bonya ko in na u ka bon n'a bɛɛ ye quoi. Parce que depuis an ye baara in daminɛ n'an taara mɔgɔ fɛ yen an taara sɔrɔ u bolo fila kelen don k'an kunbɛn ta ko vraiment aw nana nin min na an sigilen kun don ka bi ma kɔnɔ. N y'o de fɔ sisan anw kan ka nin baara kɛ, anw kan ka kɛ Imam Al-Hassan silamɛya gɛlɛya dɔ ye silamɛya sɔrɔ, Seydina Ali ni Muawiya mɛnna kɛlɛ la kosɛbɛ, jeli bɔnna kosɛbɛ, mais Imam Hassan ye a ban, a y'a ban ni mun ye, a ye suluhu kɛ benal muslimin fo a nɔfɛmɔgɔ dɔw y'a jalaki, a ye mun de f'u ye ko a bɛ ne jalaki ko ne ye suluhu kɛ ni Muawiya ye. Muawiya ye silamɛ de ye, silamɛ jama dɔ b'a kɔ, mais kira ye suluhu Hudaybiya kɛ ani kafiriw de y'a kɛ, kafiri jama de kun y'olu ye. Bon silamɛw bɛnni o de ye dɔrura ye, jagoya wajibi farida. Donc Hassan sera ka silamɛw fara ɲɔgɔn kan. O kan ka kɛ misali de ye leader bɛɛ bolo, surtout leader min n'Ala y'i garizigɛ Hassan ninnu bɔnnaya la n'i danbɛra ka t'u ma. N y'o de fɔ sisan an bɛɛ k'an jija, anw de kan ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye min bɛ kuranɛ défend, min bɛ silamɛya défend, wa min bɛ Ala ka diinɛmɔgɔw fara ɲɔgɔn kan, an ka se ka kɛ kelen ye yaasa jamana yɛrɛ bɛ crise min kɔnɔ. Ni o ye jumɛn ye mɔgɔ dɔw ka faamuya cogo jugu diinɛ kan ka se ka o diinɛ faamuyaliko jugu in ka se k'o bɔ yen ka na ni faamuyaliko ɲuman ye an ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Ni silamɛw bɛnna dɔrɔn faamaw bɛ lafiya, ni faamaw lafiyara jamanadenw bɛ lafiya. Voilà, faamaw mana lafiya o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ parce que diinɛ ko kɛlɛ man nɔgɔn, diinɛmɔgɔw ka kɛlɛ kan o tɛ ko nɔgɔn ye. Faamaw bɛ lafiya, ni faamaw lafiyara dɔrɔn dugukɔnɔmɔgɔw bɛ lafiya, mais tant que n'olu ma lafiya jamana tɛ lafiya dɛ. Donc silamɛw ka bɛn o de bɛ na ni lafiya, a bɛ na ni basigi, a bɛ na ni hakilisigi. Bon bɛn kana dan nin ma, wallahi hali n'a sɔrɔ ni mɔgɔw bɛ kuma wajulu la ɲɔgɔn kɔfɛ, ne y'o fana kɔlɔsi an ka nin tourna in na, hali n'a sɔrɔ dɔ bɛ dɔ fɔ dɔ ma, e yɛrɛ bolo ko dɔ ye taabolo jugu dɔ ye, bon taabolo dɔ mɔgɔ jugu ye, yi nin ka farin nin bɛ tan dɛ, mais n'aw tora ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ka baro kɛ hali 5 minutes i bɛ se ka ye kanu min na ten, donc i b'a ye dɔrɔn ko silamɛya la mɔgɔw ye kelen ye quoi, mais n'an ka jan ɲɔgɔn na o de kuma caman fitinɛ bɛ bɔ o la quoi. Voilà, donc an k'an jija an ka bɛn an ka don da kelen fɛ pour que cogo min na Ala ye minnu garizigɛ alimamiya la, diinɛ ɲɛmɔgɔya la, o bɛ kɛ sababu ye kɔmɔgɔw bɛ lafiya. Donc an ka laɲini min a bɛ sɔrɔ vraiment ka o conseil ɲɛmɔgɔw fo ani minnu nana invité vraiment u ye baara min kɛ nin ye, hakilina in nana cogo min na a wusayara, Ala y'a don sabati bi. Donc an bɛ o conseil président fo Sherif Usmane Madani Hayidara ani o conseil membre tɔ bɛɛ lajɛlen ani silamɛ fɛn fɛn nana salle kɔnɔ i gɔngɔn duru i sen fila bɛ dugu ma, minnu nana an lamɛn vraiment Ala ka si ni kɛnɛya d'an n'u bɛɛ ma, an ka jamana Ala k'a suma,
ala ka kɛlɛ ni fitinɛ b'a kɔnɔ gɛlɛya o gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ an y'a ɲini ala fɛ ala ka gɛlɛya in bɛɛ wuli ɲinɛ san kura ka kɛ Mali ka hɛrɛ san ye kunnawolo san ye barika san ye ni ala kira yɛrɛ bonya n'a hɔrɔma ye sallallahu alaihi wa sallam. Ka tila ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka di an fa ni an karamɔgɔ Usmani Seru Madani Hayidara ale min kabini a ye baara daminɛ a ma fila fɔ a ye ɲɔgɔn minɛ a ye hinɛ ɲɔgɔn na a ye kɛ ɲɔgɔn fɛ ka tila ka an ka jamana ɲɛmɔgɔ fo Asimu Goyita n'a ka baara kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen sabula ala sɔnna nin ko ba in ka kɛ olu tile de la an mɛnna k'a fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan mais k'a pratiquer olu tile de don donc an b'u fo k'u barikada hakilina min bɛ anw na nin na o de ye nisɔndiya belebeleba de bɛ an na k'a fɔ an faso jɔra ka ban parce que jamana o jamana bɛ yen ko a silamɛya bɛ taa 95% musulman n'o silamɛw y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o kɔrɔ ye ko jamana jɔra o e yɛrɛ filɛ micro bɛ min bolo sisan e bɛ karamɔgɔ dɔ nɔfɛ o ne bɛ karamɔgɔ dɔ nɔfɛ o hali jamana président tugulen don karamɔgɔ dɔ la o n'o karamɔgɔw bɛɛ ye ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ jamana jɔra diinɛ fana jɔra bon ala mago bɛ min na tigitigi o de ye nin ye donc ne nisɔndiyalenba don kosɛbɛ vraiment n fari foninen don n bɛ min ɲini dɔrɔn u ye nin décision ninnu ta k'a fɔ u bɛna baara kɛ n'a ye ala k'a sabati n'a sabatira an lafiyara donc o nisɔndiyaba de bɛ an ka bi ni ala ka jɛ ye. aleykum salam n tɔgɔ Ahmed Disri Ahmed o Seykhana Hamawullah Hayidara an b'a fɔ an jigi bɛ o kan koyi an bɛ ala ka an b'o kan dɔnnibagaw n'u sɔnna inshallah Mali b'a sago sɔrɔ islamiw muɲɛna fɛn ka giri mais dɔnnibagaw de ka jɔ yɔrɔ de ka kan ka dɔn kabini bi ni mun bɛ an dɛmɛ an ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ denmisɛnw ka se ka sabali k'o ka segin a cogoya kɔrɔ la o kɔrɔ ka fɔ ni mun ma sɔn o kɔrɔ ka fɔ a sen bɛ k'o la dɔgɔnin ko tɛ bi kɔni a ka kan ka faranfasiya ka fɔ kɛnɛ ka fa bɛɛ ka don i bɛ Mali ka lafiya nɔfɛ i bɛ fantanw ka hɛrɛ nɔfɛ i b'a ɲini k'o ka segin a cogoya ka sabali bɛɛ ka se ka kɛ inshallah a bɛ kɛ n'a ma se ka o kɔrɔ ka fɔ ni mun ma ta an nɔfɛ o sira la a sen nɔ b'a la o tɛ problème bɛ yan ko minnu bɛ n kumana o de kan n ko dɔnnibagaw silamɛ dɔnnibagaw ka jɔyɔrɔ ka kan ka ye o la Mali bɛ bi ko tɛ mais bi ta a ka gɛlɛn ni fɔlɔ ta parce que kɛlɛ b'a la mɔgɔ faga b'a la façon dɔnnibagaw ka kan ka ye o la dubabu n b'a ɲini ala ta'ala fɛ a ka se ka an lafiya inshallah ka se ka ne Mali alhamdulillah a bɛ hɛrɛ la ne bolo. Moi, c'est révérend docteur Nouaguinfa Yatara. Je suis le délégué général de la GMPM. Bon, ce rassemblement est un honneur et un événement très important au Mali. Du moment où l'islam est majoritaire, largement majoritaire au Mali, quand ils font des efforts pour s'unir dans le sens de la paix et de la tranquillité, de la cohésion sociale, nous ne pouvons que saluer cela. Parce que, comme les Mandinkas le disent, ils sont les Djatigui de tout le monde. S'ils sont en paix, tout le monde sera en paix. Nous ne pouvons que venir saluer et témoigner que vraiment nous honorons les organisateurs et particulièrement le shérif Ousmane Madani Haidara, président du Haut Conseil islamique, qui a eu cette initiative. Nous les bénissons et prions que Dieu réponde à leurs prières. An sojalen do biye domba ye an bɛ se k'a fɔ an karamɔgɔ na o y'a ka au conseil président ba ye Seydi Sirif Usmane Madani Hayidara an bɛ se k'a fɔ nin y'a ka sobo dɔ dankɛnɛyalen ale bɛ hami na san 40 ɲɔgɔn na depuis a ye wajuli daminɛ fo sisan a bɛ bɛn ni kelenya de ale b'o wele da bon ni ala sɔnna bi o bɛn ni kelenya mɔgɔw fana y'u tɛgɛ di a ma baarakɛɲɔgɔnw y'u tɛgɛ di a ma au conseil limama groupement de leaders sunnamɔgɔw tɔrikatigiw
taabolo bɛɛ siyaw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka karamɔgɔ ka wele jaabi k'a yira k'a fɔ vraiment mun ɲininen don n'o ye silamɛw ka bɛn ye ala ka kumakan de don k'a fɔ ko silamɛw ka ɲɔgɔn minɛ a ka juruba kelen na u kana fara donc vraiment nin ye don koba ye an bolo bi nin ye donba ye an bolo an nisɔndiyalen don an b'a dɔn nin ye hɛrɛ kura dayɛlɛnnen Mali kɔnɔ inshallah fɛn mana kɛ cogo o cogo ma hali ni nana ni hɛrɛ ye i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen olu b'i kɔ don a ma mais tant que ni mɔgɔ ɲɛnamaw ye a minɛ a ka ca la tiɲɛni foyi tɛ k'a la donc an dalen b'a la ni faamaw ye nin appui u bolo siga foyi t'a la nin ye jamana ka hɛrɛ dayɛlɛlen o la nisɔndiya de b'an na an bɛ dugawu de kɛ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ye Haut Conseil ɲɛmɔgɔw limama ɲɛmɔgɔw groupement de leaders spirituel musulman ɲɛmɔgɔw an ka foli bɛ sunamɔgɔw ye an ka foli bɛ siyaw ye an ka foli bɛ tɔrikatigi bɛɛ lajɛlen vraiment mɔgɔ mɔgɔ sɔnna imamu bɛɛ an bɛ u bɛɛ fo k'a ɲini ala fɛ yarabi nin donba in min filɛ nin ye n'u ye nin suganti ka nin kɛ bɛɛ ni kelenya dɔ ye Mali kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ se tɛ ala fɛ yarabi ala ka nin sabati u bolo u ye nin ŋaniya ɲuman mun ta ala k'a ɲɛ u bolo ala ka nin kɛ dayɛlɛli ye Mali ka ɲɛtaga la an dalen b'a la gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ bi gɛlɛya in belebeleba diinɛko de b'a la ka crise in kɛ ka fanga sɔrɔ diinɛko sababu de don sabula minnu bɛ kɛlɛ kɛ la o b'a kɛ ni diinɛ tɔgɔ de ye ni diinɛmɔgɔw bɛɛ ye ɲɔgɔn minɛ ka taa sira kelen minɛ ka kan kelen fɔ a ka ca la fanga bɛ bɔ gɛlɛya in na gɛlɛya in a fanga bɛ ban pewu ka a fali hɛrɛ la an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala k'o kɛ kira kanu kosɔn sɔli ala rasul an sera ka min sɔrɔ k'a fara ɲɔgɔn kan k'a lase aw ma n'o ye an karamɔgɔ minnu bɛ ni olu ma kuma sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ olu ka dakuruɲɛ fila o de kun ye nin ye o la an bɛ ala de deli Haut Conseil ka nin baara ye ala ka kɛ bɛɛ ye Mali silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ ni gɛlɛya b'a la ala ka wuli ka dugawu kɛ ala ka sababu ɲumanw caman nati min b'a to dusukun bɛ kala ɲɔgɔn na nin foli a n'a wale ɲuman dɔn bɛɛ bɛ ta k'a ɲɛsin an ka Mali Haut Conseil islamique ɲɛmaaba ma Seydi Cheikh Ousmane Madani Haidara ale ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri a n'a ŋaniya ɲuman ala sɔnna a ma ka baara in kɛ ka fara ka Haut Conseil kɔnɔna na cɛba minnu fana sɔnna k'a fɔ ko bɛn ka d'olu ye kelenya ka d'u ye n'u y'u tɛgɛ bɔ baara in na k'u sen don a la k'u ka mɔgɔw labɔ ka fara kan baara la an b'u yɛrɛ fana fo k'u wale ɲuman dɔn ka foli laban an ka sekuba minnu sɔnna fana ka bɔ ka taga u fara baara in kan k'a yira k'a fɔ bɛn de ka d'u ye an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn ka foli lase an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnya la Général Ismail Wage ale min bɛ yen ni nin kɛnɛ in denfaya tun b'a bolo an b'a fo k'a ka wale ɲuman dɔn k'an ka diinɛ minisiri fo k'a wale ɲuman dɔn ka dugawu kɛ ala ka kɛ hɛrɛ ye ala ka ni ɲɔgɔnna caya wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh an ka bɛn an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ala ka jamana sumaya